sango gɛlɛya tun bɛ Bafulabe cercle la kosɛbɛ. Voilà donc san nana Bafulabe cercle la ka taa sibiridon ka taa bila dimanche don na. Sanba de nana a kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la. Voilà tiɲɛni kɛla yɔrɔ minnu na olu ye yɔrɔ dugu dɔw ye ni an b'a fɔ dugu dɔw ma ko Nɛma. Nɛma ale bɛ Mayina commune fɛ mais Bafulabe cercle kɔnɔ. Voilà dugu dɔ fana bɛ yen ko Selinge marakaduguba don. Voilà donc san ye tiɲɛni kɛ yen fana ani Gurundape. Voilà donc nin dugu saba ninnu vraiment san ye tiɲɛni kɛ nin dugu ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ Bafulabe cercle kɔnɔ. Donc gɛlɛya tun bɛ yen parce que waati dɔ tɛmɛna san tun commencera ka na mais a jɔra. Bon maa tun commencera ka jɔrɔ dɔɔni. I y'a lɔ san in a bɛna samiya in bɛna to tan wa. Donc olu kɔnɔlafili tun bɛ maaw la mais an bɛ bɔ mun kalama bon vraiment marakaw don, jabiw don, daramew don. Voilà u ye wulila don kelen ka ala deli kɛ. Franchement san nana kosɛbɛ. Voilà donc san na ko gɛlɛya tun bɛ an ka cercle kɔnɔ Selinge mara la surtout. Voilà donc o gɛlɛyaba de tun b'an kan. Voilà parce que yan nɔ fana baloko dɛsɛw nin bɛɛ ye gɛlɛya de ye jamana in kan. Ayiwa n'a ma ɲɛ ko Selenge ni dugudenw ye ɲɔgɔn dalajɛ alamisa tɛmɛlen ni ka ala wele ni ala deli kɛ yasa u ka se ka sanji sɔrɔ. Ala wele jaabi la nka san kɔni nana ni kɔlɔlɔw ye. Yala tiɲɛni barika yɛrɛ bonyana aw fɛ yen wa? Voilà san kɛra sababu ye ka so dɔw de labin. Voilà Selinge so dɔw binna Selinge ani Gurundape ni ya Nɛma. Voilà donc mɔgɔw bolofɛnw caman tiɲɛna, sumanw balo, voilà u ka finiw fɛn caman taara ji fɛ ji bolo. Voilà so dɔw binna. Voilà donc mɔgɔ n'i ma to a la kɔni m'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ n'i tora a la. Voilà ou bien k'a fɔ mɔgɔ joginna ka se nin degré ma m'o fana mɛn. Voilà donc cɛw ani musow vraiment a kɔlɔlɔ kɔni sera nin bɛɛ lajɛlen de ma. An y'a ye san kɔni barika bonyana kosɛbɛ aw fɛ yen. A tɛna kɔlɔlɔ lase aw ka sumaw ma wa? Sabula Bafulabe dugudenw caman ka baaraw bɛnnen don sɛnɛ ma. Bon i y'a fɔ cogo min na bon san in nali ninnu kɔfɛ bon ni ji sigira yɔrɔ dɔw la i b'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen voilà donc farama yɔrɔw don. Bon ni suman sera yɔrɔ dɔw la dɔrɔn donc ni ji tora sigilen a kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka suman yɛrɛ tiɲɛ. Donc o b'a to n bɛ se k'a fɔ vraiment san in nana cogo min na n'a tora sigilen sumanw kɔrɔ ka se waati dɔ ma dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ tɛ kɛ bilen tiɲɛni bɛ kɛ. Voilà tiɲɛni bɛ kɛ sumanw bɛ tiɲɛ. Donc baara bɛ gɛlɛya mɔgɔw bolo kosɛbɛ. Voilà o kɔni o ye kɔlɔlɔba de ye. Ni ji mɛnna sumanw kɔrɔ franchement sumanw bɛ tiɲɛ donc sɔrɔ tɛ kɛ bilen. Voilà sumanw tɛ ɲɛ tuguni. Fo dɛmɛ ka se mɔgɔw ma quoi. Voilà.